Bi an bɛ alamisadon na, marisi kalo tile 4, san 2021. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan, o de ye tarata don, marisi kalo tile 2, Mali finitigiw olu ni jatigɛwale tabaga dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na Yuwaru. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw olu kɔni ka ɲɔgɔn falen hukumu kɔnɔna la Yuwaru ale ni Lanpala, olu kɔni u ka bolimafɛnw kɔni tɛmɛtɔ la, u ni jatigɛwale tabaga dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gatilumu ni ale bɛ Yuwaru mara la. Nin kɔni kari ɲɔgɔnna in kɔni senfɛ, Mali finitigiw olu kɔni ye dankari kɛ jatigɛwale ma naani na, ka tila ka maramafɛn dɔw kɔni minɛ u bolo, i n'a fɔ marifa ale ni marifa chargeur caman ale ni talkie walkie dɔ fɛnɛ. Nka a yirala k'a fɔ ko basi kɔni ma Mali finitigiw kɔni sɔrɔ ni kɛlɛ in kɔni senfɛ. Hali bi an ka dugawu kɛ Ala ka u lakana. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan, o de ye arabadon, marisi kalo tile 3, zon dɔw taara cɛkɔrɔba dɔw bɔnɛ a ni la fo a ka so. Kibaruya minnu sera a ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin cɛkɔrɔba ye, ko nin kɔni tun ye finitigi kɔrɔlen dɔ ye, ko a kɔni tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. A sigiyɔrɔ kɔni tun bɛnnen don Kalabankura ACI ma. Ko dugutila fɛ, nɛgɛ kaɲa 2 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 3 wagati la, ko cɛkɔrɔba in kɔni ne mankan dɔ kɔni mɛn a ka so. O kɔni kɛlen, cɛkɔrɔba in kɔni wulila ka taa o ko kɔni ɲɛɲini, ka taa sɔrɔ zon dɔw kɔni de bɛ a ka so kɔnɔ. Olu kɔni tun bɛ ka a denw kɔni ka moto suɲɛ. Ni moto ninnu yɛrɛ kɔni tun ye moto saba ye, zon ninnu kɔni bɔtɔla ni moto ye, u ni cɛkɔrɔba kɔni de bɛnna o la. Zon ninnu kɔni fana ye marifa ci cɛkɔrɔba la, ni o marifakisɛ ninnu kɔni kɛla cɛkɔrɔba sata ye. An bɛ wagati min na i ko sisan, a ma se ka dɔn nin zon kɔfɔlen ninnu kɔni tun ye maa kelen minnu ye, nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na. Kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da kulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan, o de ye jatigɛwale tabaw olu kɔni taara Bantiya ni ka taa o kɛnɛyaso kɔni na, ka taa olu kɔni ka bolimafɛn dɔ kɔni suɲɛ. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ Bɛntiya ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Ansɔngo marabolo la, olu kɔni ka sigida kɛnɛyaso, ko cɛ marifatigi dɔw kɔni de nana moto la nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na, ni ka na olu kɔni ka katakatani ka o ta ka taga ni o ye. Nka a yirala k'a fɔ ko ninnu kɔni ka nin sonyɛli in kɔni senfɛ, ko u ni mɔgɔ kɔni ma se ɲɔgɔn ma, nka u kɔni taara ni nin kɛnɛyaso in katakatani kɔni ye. An bɛ wagati min na i ko sisan, a ma sɔrɔ ka dɔn ni marifatigi ninnu kɔni tun ye maa kelen minnu kɔni ye, nka kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da kulo kan. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan, o de ye ka kɛ ni marisi kalo tile 3 ye, a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 26 de la Mali jamana kɔnɔ. Mɔgɔ naani o kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la, wa mɔgɔ fila olu yɛrɛ fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu na, olu kɔni kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Kaye, Kulikoro, Sikaso, Segu, Mopti, Tɔnbɔkutu ale ni Bamakɔ sigidaw yɛrɛ kɔnɔna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kabi ka ni bana in kɔni don Mali kɔnɔ, a ye maa minnu kɔni minɛ, olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 8446 la. Wa mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus banakisɛ la, olu kɔni dafala mɔgɔ 6418 na. Wa mɔgɔ minnu fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye, olu kɔni dafala mɔgɔ 357 la. O sababuya la, Mali kɛnɛya minisiriso ale ni jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni bɛ welewelebila kɔni kɛ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ma, sanuya walew an ka se ka olu matarafa, ale ni taabolo minnu kɔni ɲininen don walasa ka se ka coronavirus kɛlɛ, bɛɛ lajɛlen ka se ka olu labato walasa an bɛ se ka kisi ni bana in kɔlɔlɔ jugu ma. An balimaw, ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da kulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.